inyeme ni kelma ina. Nam. Kef haya ayin sodi. Nam. Ni makubi garzige yere la shukuni duguje. Wallahi billahi mina ni dima di chugo dola. Che ya ke garzige ku kama. O garzige kilinkal na alala alaba dima. Sigatin na de. Wa o damate de. Mikla ka dima tuguni. Ibina do bara dola. Ibi fe ka laje. Walma ibina ta tama dola. Ibi fe ala yere ka yira ila. Ni ka tama imbi ja ila walma nati ja ila. Ni kelma indi bake. Abe sura jumengono. Aye kurane dale suratu Maryama. A aya folo. Aye an mi fen yira awla. Amba na pirivudi yira ila. Malmake. E mingo imada fuila. E ko beke ka dese. Garizige kola. Wallahi shui na 600. Ni bika kunate lame. Ni klala video in lameni na. Ijija ika partage folo. O kofe video in lamene baneko. 600 eka koloshita. Iki sigi ka seligulo kan. Ika ni kelma in wurudi bakili ni kemeni tanikili. Ni dugu jela. Ika yiridi do saraka. Ni ka hami. Billahi ebi garizige yere mi donde. Ala ba dima taka na tala. Wa wili chogo tala. Nunu nye kabako de ala ka kurone kono. Kelma minu ni moru bi nyogon soso ke akorola. Dow ko koro tala fiyew. Dow yere bi koro dow fo ala. Men nunu nye ala ka kabako de kurone ayaw kono. Arabu kaunte. Ma sebeni do ni arabu harfudi. Afokili. O kofe. Yananga do faida flana inkono. Ebina ta tama dola. Walima ibina jakodo di damine. Walima ibina bara do damine. Ibi fe ala ka jira ela. Ni bara imbi ja ila. Walima nati ja ila. Adama di tige dungoni juli. Den duru tewa. Eka ni kelima injatita. Kef. Ha. Ya. Ain. Sodi. Obibe harfu julima. Harfu duru. Otmana itige dingoni duru. Iba adaele. Iba sebe itigo dingoni duru safe. Iya famya. Oh. Iba itige dingoni duru. Iba sebe asafe. Iba damine buldungoni fitinina. Iba damine na iba sebe kef. Ha. Ya. Ain. Sodi. Iba labani buldungoni kumayi. Iya famya. Ibe ninge shufe idato. Niya sebe ibolo dungonu sanfe ni choyala. Ibi soroka koloshita ka urudi kemeni tanikili. Kefu haya ainu sodi. Ou bien keme anita nani no fla fen noyala ima. Eku keki dama kashi alala. Ala nebina ni bara indamine. A chena galu yirana. Na bijanina ala ayirana. Na tijana ala ayirana. Ala nebina ta tamana. Ne karsabina ta tamana. Ninga tama bijana ala ayirana. Ninga tama tijana ala ayirana. Eka omu inyena. Eki daka snogota. Wallahi billahi. Muru ba fo fedo ma ko listikara. No ye istikara yi. Ne madala ni isigara be minga telni ni yu. Sabu anye ninge akacha. Otmana ni snogola o chugula. Eka koin chie minye de. Na kadila ibayi. Na mandila ibayi. Billahi alabayirila. Ya famya. Otmana oye ni kelima igindo do dile auma. O kofe. Ma minun beyi. Ni olu bife ka navolo yere soro. Au bife ka navolo yere soro. Nga au tife ka bara jugu ke. Pour que ka navolo soro. Au bife ka bara ke min ni ala tabibe.
ni ala ka kuranɛ jeli sabu aw bi seli aw bi sun aw ti fɛ ka kɛ ala fɛ ka tila ka ala jafa malimakɛ ni lamɛn wallahi a ye to ka garibukɛ lamɛn aw bi kɛnɛya sisan galo min ɲagaminen don moriya kɔnɔ dɛ an bɛna sama ka bɔ yen k'a tiɲɛw da kɛnɛ kan n'i bi se i bi kuma kan n'i ti se i daminɛ sa hɔrɔn den man ka fila fɔ i bi se min na kuma o kan mɛ i ti se min na kana sɔn o ka fɔ i dabara fɛ a ye baara kɛ ni tiɲɛ ye o la ni e bi fɛ ka nafolo caman sɔrɔ sisan ni ala ka kuranɛ jɛli nɔgɔ tɛ min na conséquence tɛ min na nafolo baara jɛli ala maa caman bɛ yen olu dabali bi ban olu ye kɔrɔ boli ka tilebi boli ka bani ni baba boli baara ɲuman na juguma u y'a bɛɛ kɛ ka dɛsɛ u ma nafolo sɔrɔ u ma garizigɛ yɛrɛ sɔrɔ maa min bi fɛ ka nafolo yɛrɛ sɔrɔ ni ala tɔgɔ jɛli ni kuranɛ jɛli k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ i ma sitanɛ baara kɛ i ma boli baara kɛ iza wakati sɛ jɛma den 3 nafolo baara don wallahi n kalina ala la cɛ o cɛ ye iza wakati nafolo baara kɛ ala bi sɔn sababu bi na i bi nafolo sɔrɔ siga t'a la wa sitanɛ baara tɛ boli baara tɛ baara jugu tɛ conséquence t'a la tɔɔrɔ t'a kɔfɛ kɔlɔlɔ t'a kɔfɛ ala tɔgɔ jɛlen don kuranɛ jɛlen don u b'a fɔ sura min ma ko suratul waqi'a baara in de bi kɛ ni o ye i y'a faamuya ne y'a f'i ye mɔgɔ dɔw ye ko suguya bɛɛ kɛ nafolo kama ka baara jugu ni ɲuman bɛɛ kɛ pour que ka nafolo sɔrɔ mais u ma se ka ɲɛ foyi sɔrɔ u ka nafolo ko la o la ne balimakɛ n balimamuso ni e bi fɛ ka nafolo baara tiɲɛ yɛrɛ kɛ na iza wakati nafolo baara kɛ baara in ye 30,000 de ye nga i b'i ka wari tilancɛ 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛden 3 sɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier n'i bi fɛ ka iza wakati nafolo baara kɛ i dan ye ka weleli kɛ an ka téléphone numéro la o ye +223 72 24 02 98 i y'a faamuya donc maa minnu mako bɛ iza wakati nafolo baara la a ye weleli kɛ o numéro in na ni ala sɔnna ani garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ou bien ani ka kalanden dɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ala k'a faamu ko ɲuman di an bɛɛ ma o la n y'a fɔ aw ye cogoya min na nin kɛlima in n y'a gindo 2 f'i ye sisan maa min bi fɛ k'a kɛ garizigɛ ko la i b'ale wurudi su in na dɔrɔn i jija i k'a wurudi 1,111 ni dugu jɛla i ka yiriden dɔ saraka n'i ka garizigɛ ko ye bilahi o garizigɛ kelen ala b'a d'i ma o kɔfɛ ni e bi fɛ ala k'i ka ko dɔ tiɲɛ n'a galo yira e la e bina don ko dɔ la e bi fɛ k'a lajɛ walima i bina taa taama dɔ la i bi fɛ k'a lajɛ i bina baara dɔ daminɛ i bi fɛ k'a lajɛ ni kɛlima in de b'a kɛ kɛfu haya ayinu sɔdi a sɛbɛ bolodongonden 5 kan i b'a fɔ a filaw ɲɛ kɔrɔ cogoya min na i b'a sɛbɛ ten ni k'a kala siɲɛ 111 walima siɲɛ 114 i b'i da ka sunɔgɔ wallahi o don su e ka ko in hɛrɛ n'a bonɛ a lafiya n'a tɔɔrɔ ala bɛna yira e la ma mana kɛ ala ka barika dɔ a la ala ka